an filɛlikɛ baga cɛ n'a muso denmisɛnnin fara mɔgɔkɔrɔba kan Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an ka foli bɛ aw bɛɛ lajɛlen kɛrɛnkɛrɛnnenya minnu bɛ k'an su ni wagati na an b'aw ladɔnniya k'a fɔ k'u sɔgɔlen don aw ka télévision Mande de kan n'o ye Mali kunnafoni.net TV aw bɛ émission min kɛnɛ kan komi aw yɛrɛ ɲɛ b'a la marqué ko dama dɔrɔn de bɛ aw yɛrɛ marqué ye invité de marqué bɛ yan Umar de marqué yɛrɛ sigilen bɛ yan bonsoir Umar. Bonsoir. Kan jumɛn b'i da? Ça va. I ka kow kɛ N bɛ Ala tanu. On dit quoi? Bon, rien. Qui est marqué o de la i bɛ ka nin sourire ninnu kɛ Ani Austin mɔgɔ bɛ ɲɔgɔn bolo. Austin famille mɔgɔ marqué o. U bɛna marqué ka taa. Invité de marqué o. Yeah. Kan jumɛn b'aw da? Aw pɛrɛnlen don wa? Yeah, an pɛrɛnnen ba. Ala mun ma diya ne ye kɛ aw ma dafalen n'aw tun dafalen don sisan marqué ko wa tɔw tun bɛ ja ka taa fɛ Bon, ne kelen fila de o. e kelen n b'a dɔn kɛ mais n'a fila bɛɛ tun dafalen don ka ban Non, ale kelen fila de yen fɛ fɛnɛ o. Ale kelen fila de yen fɛ. ayi n'aw kun saba Aïssa, c'est très simple. E bɛ fara an kan dɔrɔn e b'ale remplacer a ne b'aw fɛ ka ban mais journal tun bɛ yan sisan nɔ kow tɔw tun bɛ dafa ka taa fɛ effectivement ouais. Sinon kan jumɛn b'aw da? Kan foyi aw tɛ pɛrɛnlen don wa? toujours D'accord. Léger. D'amour quoi. fɛn bɛɛ. Au calme. Ok, Dieu merci. ani Austin family mɔgɔw de bɛ ɲɔgɔn fɛ bi an n'u bɛna baro fitinin kɛ baro min kɔnɔ aw ni ne an bɛɛ b'an ka tata la bon komi ne ka trapo ka kalan ne b'o to Umar bolo ok Marqué maïne. ne marqué maïne ko ne ka sourire misilu de i mɛ in tɛ ka sɔn sourire ba kɛ yan parce que n'i y'a kɛ sisan nɔ n'i y'a kɛ sisan aw tɛna se ka bɔ studio in kɔnɔ aw tɛna sɔn ka taa ou bien 4 heures de ani bɛ taa ɲɔgɔn fɛ an bɛ taa ɲɔgɔn fɛ A bɛ taa n'a ye kɛ. a bɛ taa n'a ye Umaru i jɛna n'a ye Non, il y a aucun problème. an filɛlikɛ mɔgɔ yɛrɛ b'a dɔn ko ne ka ko ma nɔgɔ aw tɛ na min na aw yɛrɛ tɛna sɔn ne ka taa an ka ko ka nɔgɔn wa? E y'a ɲininka. ayi ne ko minnu bɛ k'an lajɛ yɛrɛ olu yɛrɛ fɔlɔ tɛna sɔn ne ka taa munna olu caman ka kow ma nɔgɔ A place b'a bolo wa? a place ba de bɛ yen Ok, y a pas de souci, y a aucun souci. Seulement kana taa si na. N'o kɛra o ma y'a si ma. Fɛn fɛn kɛra a bɛ t'o la. Ah ok, y a pas de problème. an filɛlikɛbagaw aw yɛrɛ bɔra ka an ka studio kɔnɔna in ye kulonkɛ ani yɛlɛ ani hɛrɛ dɔrɔn de bɛ yan nɔ la joie Ani lafiya. aw de b'an kan non vraiment Lafiya bɛ choix bɛɛ kan yan bi. Bulɔgu t'a la dɛ. Awɔ. yɔrɔ hali ni ne ye dɔrɔn i b'a dɔn ko kow ka ɲi a ko bɔra bɛɛ jugu ka ɲi kɔ. bi walayi vraiment Umar Ouais. Maintenant aussi ne bɛ question normale nous de poser au kun quoi. Grima maron les questions qui ne sont pas faciles à répondre. On va dire ma parce que est-ce que o bɛ yan ni maine o tɛ o ayiwa en tout cas avant y'a ka sale ma ne bɛ Non, a bɛ na cogo min na an b'a lasegin ten ok de. y a pas de souci. An ka dɔgɔ sharp dɔrɔn. a kɛ ne yɛrɛ ka tagali ma bɔ ayi mɛ cogo di ni filɛlikɛbagaw an filɛlikɛbagaw an bɛna kow négocier an bɛ taa ɲɔgɔn fɛ ani aw yɛrɛ bɔra ka nin kuma sugu fɔ ne ma a ye nɔ ayi mɛ nin kuma dɔrɔn de ye an bɛ kulonkɛ Nin ye dɔrɔn mɔgɔ de ye fɔlɔ. ayi Ko ma daminɛ nin ye kuma daminɛ de ye fɔlɔ. Ok, on continue. Western au groupe si je comprends on sabari do. oui Vous êtes au nombre de 3 mais l'autre là n'est pas là. Effectivement. Yeah. Au théâtre aujourd'hui quoi. Non, ale tɛ yan bi ale tɛ Bamakɔ bi a bɛ fɔ Sikaso. Ah ok, y a pas de souci. ale tɔgɔ Ale tɔgɔ Mr Wesh. Mr Wesh ni tulo b'an na ni tulo b'an na Mali kunnafoni samaka na Sikaso yɛrɛ fɛn kuraw fɛn on dirait a bɛ fɔ cogo fɛn mɔlen ninnu I n'a fɔ pomme de terre pomme de ninnu. terre ni fɛn mangoro mangoro wa mangoro mɔnen de bɛ yen sa mangoro mɔlen de bɛ i kana n'an sama ye Fɛn dɔ bɛ ko tumu ne kɔni b'o de fɛ yen nɔ. bon u ye tumu ko in fɔ Si tumuni. u y'a ne b'ale dun corona-ti minɛ Non, ale man ne ɲi. b'ale dun corona-ti Ale man ɲi. an bɛɛ na boli ka taa Sikaso la Mali kunnafoni yɛrɛ bɛ yɛlɛma Sikaso yɔrɔ sani corona ka ban kɔni ala sera d'accord Voilà, Austin family. oui On mɔgɔ fila minnu bɛ yan a bɛ Aïcha va présenter quoi. An b'a daminɛ ok moi c'est Ismaël Karamogo Cissé Ismaël Karamogo Cissé. ouais a kɛra famille ko da ye ko ne fa tɔgɔ ko Ismaël a ko mun donc c'est Mario GBN Mario GBN. ouais Voilà.
Maintenant, GBN, là, ça veut dire quoi? GBN, bon, ne tɔgɔ de bɛnkɛ famille kɔnɔ quoi, bɛnkɛ wele bɛnkɛ. Donc gérer ka di ne ye trop. Jeu ka di. Ah, j'ai gardé le. Bon, j'ai en anglais là c'est game quoi. Game. Voilà, donc j'ai bena ou me wele bena flow donc ni bena flow avec mo wore di quoi. Donc ni flow boy ka ke bena. Donc GBN, voilà. GBN, voilà, GBN. Il y a pas de souci. Voilà. C'est école là. Ouais, ah voilà. Ah, école que. Il faut faut passer des gars. Ah oui, voilà. Actuellement là maintenant la école là. Bon. Ko ga chane. Ajora Ko chara. Na yake ka da furo me. Ah ke ada. Est-ce que vous fait Est-ce que me fait mon ko gel intérêt? Ah ke ada. Yake école ke ka da niveau. Ah ke ada lycée là. Lycée corner là quoi. Lycée corner là. Voilà. Pourquoi t'arrêter? Bon. Mali ko na nga ma be fa manoko. Ko ga chanwa. Il y a pas de souci on laisse. Na metanga Messi abina quoi. Ah, pour marale école blani à 5 Emery. Depuis le lycée, ça fait longtemps. Parce qu'on y est sigilité blakata yorola. Non, il est tout de sera avec yorola. Avec yorola sanga, avec un photo comme la massene. Il y a photo ton Mario. Non, tu vas battre. École blanc. En fait, c'est dû au rap ou bien Kouarebe, non quoi. Bon. Rap ou canal te. Comme rap ou canal do. Ma depuis l'école là, rap ou gars. Ah si. Depuis mais voilà nya ma kono. Mais là parce maintenant que l'homme n'attend et à Kadi gars c'est école là. Et casser kalama quoi. Bon, avec kalan na ni tan. Avec kalan ni. Non, on ne va pas kalan, avec kalan. Mais c'est ga tan sigi classique ko. Classique on là. Ni kai sa classique on. Ah voilà, son ni go ben sur avec kalan na mais il va forer ga sigi ga tan sigi classique on. Bon boulot. En fait la mo ga fengen darom na foto comme na. Ni kalan ko kuma fo. Ah. Mu mena mo ga akili la directement quoi. Oui, école. Ah, c'est vrai, c'est vrai. Même si mais akili kon be jigi ban là quoi. Oui, tiens. Voilà, rentrer dans une classe apprendre. Il y a faudrait que kalan mo ga akili betaw. Or kalan wora be no mun bank na te. Au fenêtre. Mais maintenant le ga kuma classe tarika. Et ça akadi ero na asigi classe kono pour akadi ga sigi parce que feno fene classe ngono munte kenema na fene la. Tiens wa galo feno be na fama feno fene be se ga ta classe kono munte kenema na dono fene la. C'est vrai. Oh ori la po nte ba asigi ngwa. Ni ko na chogo tente ba asigi. Parce que na fa fene ba kono. Yo fa ite sigi fem na fem ti na fa blengwa. Il se ga fo fen su la ite sigi. Mais fem fa wi na fa. Il se ga sigi mo gote koroba kala ma quoi. C'est vrai. C'est vrai. Kala ne be koroba mo ma sunete koroba ma. Sho Gwaninjara. D'accord. OK. Problème Voilà. Bon Shiba. Il bi présenter. Non, ma Yelena do. Yelena non. Peut-être qu'il y a un bidon. Mais mon nous be en flé. Oluti don il se peut tabe mo tabe ni mo do. Ouais bon. On fait même ça que. Voilà. Moi be ko do. a follow de kam sunanga problème anga ko anga. Non, aucun souci hein. Et puis quand il bonne photo mo do la ra utado e madawla. Hein? Lilwen. Ouais. Il puis quand il mo do la utado ba ko OK ni lilwen. Oh ouais. C'est vrai, c'est vrai. Je peux mo do tabe ni. Ouais, effectivement. Ne koni to nani de venena. Lo futala re. Bon, non, blague. Bon, on m'appelle Lassine Koulibaly. On m'appelle. Ouais. Lassine. Lassine Koulibaly. Ouais. Ouais. Ça c'est le nom de. À Koko, on m'appelle. À Fogo, c'est mon nom. On m'appelle Lassine Koulibaly. Parce que Ningo, on m'appelle Lassine Koulibaly. Et devinez ma kodo. Ça j'ai compris maintenant. Voilà, bon, ça, dans le game, le nom de la famille. Ouais. Ouais. Voilà. Bon, dans le game, Mister Lo. Mister Lo. Voilà. Mister Lo. Lo comme quoi? Non. Ah, il y a quoi JT? JT. Quoi JT? Non, JT. Que JT? JT. Le bébé plongé quoi? Non, c'est LOH. LOH. Voilà. C'est ça.
donc non flana Ouais. Fousseni Koulibaly. La Sine Koulibaly Fousseni Koulibaly. Ma foi ngou. Dans le game Mister West. Là il me reflète ka ba. Ama fi kam la to ko na fi. Nya fam. Voilà. Mais raciste sinon là j'étais perdu. Nya fam ya par après quoi. Ah oh. Voilà, Voilà ça. toujours. Ouais. OK. Maintenant Il y a to saba de fode. Ama to nan na fo. Ado afo isi ama pay gum don. Ah to fo ga surnom fo ka do frère to fo go surnom fo c'est qui fait 2 4. Ah OK. Je vois. Ouais. Maintenant Ouais. et Mister Lo. Voilà Loinde. Mister Lo. Ko jité ça. Bon, jité LOHD. Hein? Okono ka dune. Okono ka dune ambe ode kama tabute. Ah. Ambe ode kama. OK, d'accord. Voilà. Vous n'êtes problème mais ote kuma bay. Ouais. En tant que toko kon dara ka ba na jogo nu route bashi bay quoi. Voilà. Juste Bon, on a tout regardé, il va signification fin. Bon. Juste lo era na jogo na kumbe fol lori. Abi fol lori avant que Mister Kadaka. Donc on va follow. Bon, debi nga dogo debi der na ma misika fo quoi. Parce que ne bora ko kala maga sura fo ko lo. Ouais. Bon, ne redana parce que avant yani ne rega surnono taka dans la game ngono et on m'appelait caporal. Caporal. Donc pour que kana era la toujours. Ouais. Pour que kana era la toujours. Ne nana ye caporal la. Bon, atene deme ko sebe quoi. Donc du coup ne nana ye ne be wole lo ne anya ni folo ga don lo nana chogodi de. Bon, a sorola ka fo ina mamsoro de kumbi ala ka ina la lere fatula pena. Ale de kumbi enta debi nga do ko abe logi quoi. Donc avec logi donc ordinary loy tu vois. Donc du coup tellement nga bon quoi. Donc Bah, ni mamson me de la kulonge obori ke obi commando de fo. Donc aba fa avec logi du coup fo kana lola. Voilà, donc du coup nena Mister Ta ka loblo ñefe Mister Lo. Lo na to refle. Ouais. Donc mam soko de quoi? Voilà. Abi alsa. Non, allez koni. Ah, le tarama gono yefe. Naka yemu sel. amina. D'accord. Voilà, Mister Lo. Ouais. Et toi, école lui tout. Ouais, bon, c'est la même chose parce que imposer les mne. Follow. C'est pas que moi banga yi follow ko akadanya amana yi kata école ga cet âge normalement akanga jayere di ga famia. Et école est fait no. Bon. À peu près 2 ans. À peu près 2 ans. C'est que c'est pas. Mais ni taka busau. Ale mata jani munya take ina ko na fosa. Ba ni tanire. Voilà. Tani. OK, y a pas de souci. Voilà. Impossible de me sinon ali chini. Non, avec toujours foni ala nanani ko rede sinon. Kala nya be kedi. Ate bangwa kala anti bangela. Tu vois. Donc du coup, il sera que dans le là. Voilà. Ay mais ni no nim na kalango ma fa na sa. An saba be ha, an saba. Abena ma saba na tiyo. No hu me ata fo asia. Ab ma fo kan an kuma na be nga dunga sorote. Ah OK. Non, en fait, parfois soit robina, non quoi. Ouais, ça je comprends. Mais bon, il y a beaucoup de non. En fait, tu te dis il va faut que il va blâmer ma manière quoi, je sais pas si vous comprenez. Ouais, au Kobe. Voilà. Mais quand un infirmier, c'est vrai comme il a si bien dit à wakati tete quoi. Wakati tete non, voilà, wakati tete. Je suis d'accord. Même là mon faut voir. Ouais. Il y a domaine là. Faire passer par le banc d'abord est très important. Je sais pas si vous comprenez. Ouais. Ça vous aide à avoir plus d'inspiration. Il y a un coup de main de travers quoi. Par exemple, ici tout comme ça, c'est vrai. C'est un mot qui est employé dans au fait avec étude de là. Na soro iba kono iba famé men ta famé. Du coup, il y a kuma do fanya ga, inspiration. Ouais. Non, c'est vrai. Voilà.
Origama nya fo ngo ate bangwa. Donc mo gote koroba ma. Voilà, mais moi je prie Dieu que au fur et à mesure on va kata. Allah ka ku nokoya ko pour que vous reveniez. Allah sonne. C'est très important. Inch'Allah, Allah va bien nokoya. Big up. Merci. Ouais. Maintenant mais t'es gentil de fois toi. Mais c'est mignon ce qu'il a dit. Alors, maintenant, on continue. J'ai comme à présenter. Surnom Befo et tout. Ouais. Est-ce que la musique est mon rap si musique même rap chamange avec qualité chama OK. Ouais. Mais rap chamange. Mais rap de kadawe. Ouais. Bon, to global rap. Anga baji rap. Anga bazi rere bon. Am se ga fo bon ni go rap fene chama nyakame no sane. Ouais, c'est vrai. Voilà parce que ne ba don. Togo gol a to ne bu fo sang anga musique jarre. Donc voilà, jar ka tia quoi. Voilà, bon. Mais on va baji rap. Il se peut que ga don gen bela mais on va baji rap. Togo global rap be rap ni ko. Anga bazi mandeng yere. Anga jarre musical yere. Si je comprends encore. Voilà. Rap mandeng quoi. Yeah. Rap mandeng c'est ça même. Voilà. Yeah. Adon tokele igo doboto na figi senga jani bolo ore ba permete kasi yoro bela ni seranga nego bi balbie ati masoro yoro mina oye yane jamais nga segera tigolo kibe na voye chantage kenela cheba na figi ekeche bigari parce que musola kalutola video ke jona joli video no te shini retrouver kola ibe kasi muna ko ito chene yanderi yeah kana kasi muro mare ibe so mima maro ite so mima yeah yeah ni kuma ni te boni da ko tunne kuma ni etani ni Umar ya mere akerinyana ni franchement j'ai même pas compris ce qu'il a dit. Coach ba na fie keche ni na fie ka ma fie mai keche ngoche ba na fie keche bigari parce que musola kalu bola vidéo que jona joli vidéo de notre chaîne retrouve cola tu vois. Regardez. Ok. Afula mabe do bolo me usega maîtriser ega babe shiga la juro kega attaché chaninga di deni me deni tega soye deni duno lovule me chani tega jate ikanune ngofonye jara wite force kana wai kunfeya ikanune ngofonye jara wite force kana wai kunfeya ale man morde go morde olula rode songa cimetière conseil ya Ajara. Mon flam morle on est cimetière. Ça donne du lourd. Ok, clairement. merci. Clairement. Donc, comment dirais-je? Autre signification. Au présenter un affaire. Bon, mais fait c'est ça non. Au béra pour la nia sans joli. Au béra pour la nia sans joli. Grâce à Wolofla. Sans Wolofla, Adam ay jora au killing la par wal ma au groupe yere sans Wolofla. Et ma me Austin family. Austin family ambe killing. Awonya famille. Bon comme groupe chamambe non. Ube do para voilà ube soro ku yere ube soro ka ɲɔgɔn dɔn ka soro ka baara daminɛ ɲɔgɔn fɛ depuis a daminɛ an bila ɲɔgɔn na non bon i b'a parce que Mali rabu n'u bilala ɲɔgɔn na sa ni tɛ nin ma fɔ k'ale mɔgɔ fila ya nin n'a fila ni ube cɛ nin na cɛ u bɛ commencer o fɔ cɛ bon an fɛnɛ an wulila ɲɔgɔn fɛ cogo min na
a mana arabu ko yɛrɛ fɛ quoi genre an fɛn fɛn filɛ nin ye an bɛɛ denmisɛnniya de fɛnɛ kɛ depuis an bɛɛ bɛ du kelen yɛrɛ kɔnɔ quoi. Ngo ta tiɲɛ. O ta tiɲɛ. Donc du coup d'une part je suis d'accord avec toi mais d'une autre part subis qu'on là. Ouais. O tɛ ne. Ouais, c'est vrai. O tiɲɛ ouais o tiɲɛ. Voilà. Mais bara ɲɔgɔn faamuya de. Amana o yɔrɔ fanfɛla la quoi tu vois. An n'an filɛ nin an bɛ kuma la nin sisan n'an ye ɲɔgɔn faamu a bɛ ja mɔgɔ wɛrɛ ka tɛmɛ hali anw yɛrɛ kan. O ye tiɲɛ. Bon ne na showbiz tɛ baara o baara n'an ye ɲɔgɔn faamu ka ɲɔgɔn taabolo ye ka ko to ɲɔgɔn ta la hali ni Ibilisa jiginna ka na a tɛ se k'aw faga. Nin jara. Oh mara an tɛ ɲɔgɔn bolo. Aw bɛ ɲɔgɔn faamuya aw bɛ ɲɔgɔn soutenir. Awɔ. Et puis mɔgɔ ɲɔgɔn ko kuma la même. Voilà an bɛ ɲɔgɔn dɔn quoi. An ka ko bɛ an yɛrɛ de b'a bɛɛ de dɔn dɔrɔn la. c'est tout. Amna. Si tu as un problème avec une autre personne, voilà, voilà. C'est la base. Kon fin koran kenna. Bon, j'ai pris Dieu qui a tout en quoi. Ouais. Allah son amour ni na la fait, amour ni na la fait, Allah na kira fait donc. Voilà. Amin. Min arabi. D'accord. On a compris. Bon, si ça non. Aw y'a fɔ ko aw me rap la aw donna rap la ni y'a san 7 bon sisan aw donni ni sisan cɛ ne bɛ fɛ aw k'aw da don aw ka fɛnw aw ka comment dirais-je aw ka épreuve ayi aw ka sɛgɛn sɔrɔ ne tun bɛ fɛ aw ka da don de la bon parce que a bɛ se ka kɛ sani manager ko ka na an kana taa concert kɛyɔrɔ la ala an bɛ taa cogo di bon c'est normal I bɛ fɛn fɛn na diyagoya ye sɛgɛn de pour que i ka se ka réussir yɛrɛ bon artiste kɔni ka sɛgɛn kɔni o bɛ fɔ de sinon bɛɛ b'a dɔn min bɛ yen quoi au début a ma nɔgɔn quoi tu vois i bɛ sɛgɛn dɔɔnin quoi i bɛ dɔɔnin kɛ parce que an bɛ se k'a fɔ bi an bɛ dɔɔnin kɛ sinon an fɛnɛ ka parce que an ka moment bɛnna wagati min ma a y'a sɔrɔ kow ka nɔgɔn dɔɔnin fɛnɛ ka tɛmɛ kɔrɔbalen ninnu fɛnɛ kan quoi. Genre bɛɛ bɛ sɛgɛn dɔ kɛ quoi dɔ de ta ka bon dɔ ta ye vraiment an ye dɔɔnin kɛ an ye sɛgɛn dɔɔnin kɛ an wɔsira dɔɔnin an wɔsira bon sɛgɛn bon sisan i bɛ ka i mago bɛ yɔrɔ min na o bɛ olu caman bɛ yen nɔ genre an b'a daminɛ an y'a daminɛ k'a sɔrɔ an bɛ taa sɔn bɔ an ka sɔnmɔ wari n'an ka ekɔli taga wari an b'o de kun fara ɲɔgɔn kan ka taa k'o fara ɲɔgɔn kan donc n'o cayara n'a yɛrɛ y'o dafara waati min na a y'a sɔrɔ an ye sɔn préparé an bɛ taa da an b'an ka sɔn minɛ donc ka to ten sɔn 1 2 3 4 5 an wulila ka dɛmɛbaga dɔ ɲini comme manager n'u bɛ se k'an dɛmɛ an ka sɔnmɔ wariw la an y'o mɔgɔ sɔrɔ o y'an dɛmɛ sɔnmɔ wariw la ka na ka ko caman tɛmɛ ɲɔgɔn fɛ après ko tilala ka falen sira la. Aw yɛrɛ aw taara ɲɛfɛ gɛlɛya la gɛlɛya bɛ daminɛ famille kɔnɔ fɔlɔ mais aw yɛrɛ b'a kalama an bɛ Mali la n'a fɔra ko ne den bɛ ka kɛ rappeur ye n b'a ye n tɛ sɔn a ma n b'a fɔ an b'a fɔ ko aw tɛ taa voix la faraw dɔw t'a faamu c'est vrai i k'a dabila surtout comme aw yɛrɛ y'a fɔ école ko fɛn na o yɛrɛ o bɛ se k'u tɔ dimi dɔɔnin quoi. Ouais c'est vrai parce que fɛn dɔ fɛnɛ don ni mɔgɔ si tɛ se ka i den sira dɔ kan k'a sira a ka ɲi a ma ɲi k'i b'a to a ka i yɛrɛ diyaɲɛ ko la i b'a to sira dɔ kan a yɛrɛ diyaɲɛ ko la parce que mɔgɔ diyaɲɛ ko kɛra ko o ko a kɛra ɲuman a kɛra kolon ye n'a t'a tigi yɛrɛ tɔɔrɔ ka ban donc i b'a to yen a b'a kɛ mais i kɔni tɛ se k'i den to yen k'i tɛ kuma fɛ an b'a kɛ wagati min na dɔnkumani parents b'a fɔ est ce que a bɛ laban est ce que a tɛ kalan kɛ est ce que a t'a kɛ tan a b'a do tan olu ka hakilinaw ye k'a di anw ma parce que an ye wagati u bɛ se k'a fɔ an tɛ bɛrɛ dɔn u bɛ se k'a fɔ an tɛ ɲuman ni jugumanw caman dɔn ka bɔ ɲɔgɔn na sira surun ni sira jan t'a dɔn donc u b'an ladi k'an ladi donc du coup i yɛrɛ b'a ye i b'a fɔ ko i b'a kan i bɛ n'a ye n'a sɔrɔ i bɛ se ka nɔbɔ ko mun na i b'a dɔn su bɛ ja i b'o dɔ di i b'o wula fɛ donc du coup u bɛ tila k'a ye courage b'an na an bɛ taa wa an ye k'a to yen parce que a ka d'an ye an diyaɲɛ ko de don donc an diyaɲɛ ko o de ka di olu ye n'an nisɔndiyara o de ka di an parents ye. Kuma ni jara an t'o kan ni filo ko la.
Atau kan fila. Abi no mo kan filin yɛrɛ ka di Akan ye. dire. No sira dɔrɔn. On a fauché dans. Geneva. Ida voilà. Ida voilà. On a fauché Ida dans. voilà. Au camp, na ba awe na ma fasada. O tɛ problème. Ok. Ebi ka kan fili le makono. Ne bɛ ko de ma kono. Ite fɛn nɔ di ma. Donc i bɛ fɛ an k'i fasa de da maintenant. No, awana. Ayi k'i ka freestyle lɔ la ma ni ma fasa da. Après na abanto abe sur abe fasada. Ok, problème t'a la. Ok. Oui, c'est vrai, sɛgɛnna ni ko in na. Ni u ni jugu an bɛ k'u dɔn ka bɔ ɲɔgɔn na. An tɛna yɛrɛ faga ɲani ye mɔgɔ ye tugun. Fɛn tɛ se bɔ la bi nege mɛ an ta ma cɛ. Oui, c'est ma life. Le rap c'est ma life. Sorry mama, manga foli banga mai. Ami lame tros be mɔgɔ bɛ lamɛn. Mais n'i ka fɔta ma kɛ frère kana jigana. Parce que an bɛ bɛɛ lamɛn mais baara tɛ kɛ ni bɛɛ ye. Ma personnalité est qui je suis et mon attitude dépend de qui vous êtes. Akani toro rapama dola ikama ni ban soutenir bi kana ke an kama antena doye bishini anta doye. Yeah. Ojara. Non, vraiment, c'est un truc de ouf. C'est vraiment. Kuna kena ni fasa kene kana songi moso ni courage do dono e ba besro faso mana wuli kabe demi ngo buranga so mogo saba che saba dona kele angaso ita bedon chen beti fofo ita bedon galondo be sirasro depuis nega dogo nebe tete nebe fofo gosondo flegan kin dale menga dodo oko falina filani filala yeah Ouais. Allah ne fiya na fiya dori. Oma fo gon chen na fiya kete. Oma fo ya a me fiya na fiya. Ay no angati Umar wa. Umar ma wa Umar dune ku na feno fo ma da ojo be ni lo. Ay no. Ama fo na fo de me yelo skunim ke. Ba do shli kone. Ay yelo skun dore ke a kun na fen dore fo ma. Ok, Austin. Ouais. On continue. Ok. Ahora là maintenant la qu'est-ce vous ne va manquer quoi quand elle est top niveau là. Bon, fais-moi pas de Ça c'est une question qui a une réflexion à qu'on a dit. Il faut trop réfléchir c'est pas. Qu'est-ce qui vous manque là maintenant là parce qu'il y avait talent. Nous on y avait talent. Voilà. Bon, tiens là. Ay bon, monsieur ga fo me donne fo donc monsieur wato dama. Ay donc la dame né 2013. Bon jusqu'à maintenant, ça fait 7 ans ou bien 8 ans. Donc amala mais il bi portu do daile ga portu étape de donc on y tient là portu chama daile mais en plein niveau na bi albi amogo portu do daile be ga gelama tient là. Donc il a faut bon demabaga ko bana rere parce que nango demabaga ko même en déplacement c'est pas facile vraiment. Bon production ko fene donc am se ga fo aka no ko mama no parce que wakati do la be gela donc ami parce que am album préparation na abi inani bon maintenant ami album na be donc bon amu na sera ga fond sur tiens là album ya lancé akata mali yoro chamana o be jan yɛrɛ parce que ni mɔgɔ mɛna mɔgɔ ɲɛkɔrɔ ani be baara ɲuman de kɛ u b'a fɔ i bɛ ka segin kɔri i tɛ ka baara kɛ donc a bɛ kɛ caman ɲɛna k'an ye dɔnkilidala minɛ ko ɲina san 7 ye k'ali bi an ma fɛn sɔrɔ tɛ ni mɔgɔ bɛ fɛn ɲini na i b'i muɲu ni sani i ta don cɛ même hali kira minnu nana kira y'o muɲu kira y'o sɛgɛn de kɛ ka sɔrɔ ka wa kira y'o daminɛ. Kuma ni jara. D'accord. C'est normal. Donc an kɔni mɔgɔ ma dɛmɛbaga ko b'an na tiɲɛ yɛrɛ la donc an b'a la deli ala ka mɔgɔ ɲuman dɔ o suya kan mun bɛ se ka an n'aw bɛɛ dɛmɛ hali. Ni kuma tiɲɛ dɛ. E tɛna tɛmɛ anw yɛrɛ la. Ayi dɔn.
Et puis demain bête wargo fene quoi. Tu vois. Effectivement voilà effectivement. Genre et ne don. Ouais. Et ba do ne don lida. Ouais. Ni flene ni me show kono trop. Ah. Sen ba bolo et tout ça. Ah. Et ne ka talando. Ouais. Et puis c'est ka karsa parce que o a sorani ni ñogon donc. Ah wow. Donc du coup il se ka feno proposer ne aller ka parla. Ouais. O be demain sera quoi. Donc parce que wargo indoronte quoi. Ouais, c'est vrai. Wargo be chama gaming ono ulume ita soro imagité. Ouais, donc du coup voilà, tu vois. Donc ni aw ko mo voilà. Ba do ko talamba o na me en conscience ko talamba donc ni relation bula ou kana nyine aw ko effectivement. Y a pas tout ça ni album ko album non n'est-ce pas wa an ko na génération ten am fo gagner voilà inflammation télécharger album kon mandanye bon ko bena donno ni non na album mba fo an quoi an be bala on mara kele bon de problème na album blala e ba san jagoya parce que na album blala malien be bina sa parce que mali be rom na bi dien be bina sa dien be rom na bi ma be ba e bana do be en fait donc album titré Serum ni voilà a to ko Serum ni donc Serum abna bekene donc nali nana bana bina ban voilà bana bina ban peu bela te kenare. Ay no Serum ma no Serum ma ya bana ko don lindo dala no dongli be dala ay yimta bana ko te basa wamba fo an fel ke bo u fene kana nyina u fene ka son album besoin afsa alimate kenya. Maintenant aga jugori ma parce que nyana ka sa album yere ma ay freestyle fitin gano were of mene kenya o album na bale maintenant Austin ouais est-ce au-delà ka sensible ka featuring avec un rappeur bando quoi. Bon, non. Ama ule ko la folo. Maintenant là, akada wa un rappeur badj menga featuring. Bon, pour le moment. Ama rappeur ba mana ama blanc rek kuna folo rek. Utanga mentalité la folo. Ah mo blanc. Voilà. OK. Parce que muna otala. Ni rappeur baw Mali la amse ka fori. Tiens la ko nyonga donbe. Mais ni i kan rere itse ga nyanwa parce que ni an yela la sisa na on bora be an fo rapper banu anu ma on demander na on se rufe o ta ira ka fo kan o demander quoi o tino ira donc na la sona ko be na no be fitiri ni quoi. D'accord. Il y a pas de souci. Moi me c'est vrai, je suis d'accord avec toi mais darom na photo mona doula. C'est même pas dans le domaine du rap. C'est vrai, ils sont solidaires et tout comme des loups qui aiment tout faire seul quoi. Ouais. Mais parfois là, il y a un coup de pouce là quoi. C'est pas si tu comprends. Ni femme, il faut ni il m'a beaucoup de la fille à guerre mogola. Pas qu'il y a guerre mogola forcément. Mais manado là. C'est-à-dire par exemple dans le domaine du rap. Ouais. Et bah c'est vrai. Mais à Kadi, en fait, c'était mieux à essayer, même si à ton projet là, mais vous essayez de Kaobla avoir projet qu'on a essayer avoir projet qu'on a. Dans un bref délai, rappeur doit nous donner nous. Par exemple, Nefle, dans la photo comme là. Même pas moi seulement. Ouais. Ni sera YouTube sans fait. Il m'a délégué mon compte toi ouais. Et il bouga son avion. Tiens là. Ou bien il m'a délégué mon compte toi mais il m'a délégué Foshi. Non, mano. Il t'a son avion il était malade quoi. Ouais, mano. Mais bibi na au Mali quand tu vois Darkeb musique bora ça fait une journée directement il va cliquer parce qu'il veut Darkeb. Il va donc ouais. Voilà, il va cliquer il va faire. Donc quand tu fais un featuring avec Darkeb ou featuring avec Jazz ça forcément moi à cliquer tout voilà.
Ouais, o ye tiɲɛ ye. Voilà, y'a faamuya. Bon, mɔgɔ hakili bɛ to tɔgɔ la et puis ne mɔgɔ taara i ka sɔn la fɔ ni fitiri ni darike bu ye nin sɔn sina da nin sɔn ka di o sɔn jara trop peut-être. Walima aw bɛ ka anw minimiser. Bon, non, i ka kuma ye tiɲɛ, i ka kuma ye tiɲɛ. Non, en fait, ne bɛ ka conseil de di quoi. Moi, n'u ka Darike ninnu ta anw ka chaîne lajɛ donc u t'a fɛn fɔ. Non, o tɛ tiɲɛ. Non, non, c'est même pas. Sisan problème sisan e ye mun fɔ n y'a faamu trop a y'i faamu. I ka kuma de i n'a fɔ sisan pour que o ye tiɲɛ pour que i ka se ko dɔ ma f'i ka se mɔgɔ dɔ ma donc o filɛ nin a ka d'an ye an ka s'a ma an n'a ka kɛ mais a wagati ma se fɔlɔ ni ko i ma k'a wagati ma se kuma bɛ fɛn bɛɛ la o Darike ni mɔgɔ dɔ ye fitinin ka bi aw de ma ne ka kuma faamuya ne b'a dɔn a kuma ma se dɛ ne b'a dɔn action ma nɔgɔn quoi i y'a faamuya mais a ka d'aw ye anw jɔn k'a kɛ question bɛ yen pour le moment an ma mɔgɔ ta fɔlɔ non an ma mɔgɔ ta fɔlɔ fɛn fɛn dɔnnen don n'i ko a ka d'an ye an n'an ko an m'o bɛɛ fɛ yen sisan an tɛ bɔ yan c'est trop quoi parce que an b'a fɔ de mɔgɔ bɛ iti la en fait n bɛna kuma dɔ mɔgɔ tɛmɛna plateau kan oui donc moi je leur ai tous posé ni question in posé bɛɛ bɛ dɔ fɔ tɛ yan non bɛɛ b'i ta mɔgɔ dɔ fɔ quoi ouais i b'a dɔn en fait peut-être que moi je pourrais vous permettre d'avoir la chance de collaborer avec l'artiste là sur le plateau ici. O de la ne y'a fɔ n ko est-ce que aw ma non même pas o tɛ sisan an bɔra fɛn kalama bon i jɔ an bɛ kuma in dɔn bon jɔ non an bɛ kuma in dayɛlɛ sisan pour que i yɛrɛ b'a faamu ne yɛrɛ bɛna f'i ɲɛna cogo min i bɛna faamu pour que k'a yira an tɛ fɛ k'an bannen tɛ ka mɔgɔ tɔgɔ fɔ pour que o tigi bɛ se ka ɲan ye ou ka ɲana sɔrɔ tɛ sisan an bɛ wuli sisan an bɛ taa Gaspi fɛ yen an bɛ taa ou Darike fɛ yen an n'a bɛ fitiri kɛ n'an n'a ye fitiri kɛ ni sɔn mana ja sɔn bɛ ja fitiri ni sɔn mana ja sɔn tɛ i ka mɔgɔ kelen ta ye sɔn bɛ ka aw fila minnu y'a ta sɔn bɛ ka aw ta de donc a bɛ se ka ni sɔn ma marché dun o bɛ yen ni sɔn marchera o fana n'a kuma don ni sɔn marchera Darike mun ye an ni Darike mun ye fitiri na a bɛ se ka kɛ même projet anw de ka projet an taara an ni Darike y'a kɛ mais Darike tɛ an tɛ Darike de bɛ yen parce que Darike bɔ anw ɲɛ bi. C'est pour cela me fait la ronde fort. A bɛ se ka anw nabɔ ayi a bɛ se ka anw nabɔ a bɛ se ka nabɔ côté min fɛ a bɛ se ka nabɔ moyen fɛ o y'an ka fanu de mais Darike bɛ ka fanu na a bɛ se ka kɛ caman b'a ye u t'a ta a bɛ se ka kɛ caman b'a ye u b'a ta donc c'est pas parce que k'an bannen don ka fitiri mun n'a ye nin kuma in daminɛ an bɛ si ala de kuma in ne tɛ k'an da don a la parce que ni ne ye n da don a la an bɛ si ala sinon a ka di n ye trop a ka di n ye mais Mali an tɛna se ka mɔgɔ kelen de tɔgɔ f'i ɲɛna Waro ka ni nin maa kɛ parce que bɛɛ ka d'an ye n'o don Darike b'anw kɛrɛfɛ Darike b'anw kɛrɛfɛ mais an tɛna se ka mɔgɔ kelen de tɔgɔ f'i ɲɛna sisan ka ni nin maa kɛ nin moment in na sinon a ka d'an ye an n'u k'a kɛ koyi a ka d'an ye bɛɛ k'a kɛ. kuma boucle la e ka idole ye jɔn ne ka idole ye Oseni an yɛrɛ idole tɛ o an ka idole y'an yɛrɛ. y a pas de souci j'ai compris maintenant en fait i b'a dɔn ni mɔgɔ bɛ don a la rap la ka ɲɛbɔ i tɛ fɛ k'o fɔ i n'a fɔ ni mɔgɔ min ye dɔnkilida la ka dɔnkilida kanu tigi nɔfɛ i tɛ fɛ k'o de fɔ bon n'i ma dɔnkilida kanu k'a ye mɔgɔ la dɔnkilida a diyara ne yɛrɛ de ye mais i bɛ musique la n'i y'o fɔ a question bɛ bonya i hakili ma n'i ye musique lamɛn o t'a bali o b'i permettre i bɛ musique dɔn sinon o t'i permettre k'a fɔ ko de b'i bila dɔnkilida la a bɛ dɔw bila a la dɛ mais o ma anw bila a la n'i b'a fɔ anw bɛ kuma na o ma anw bila a la. e ne tɛ musique lamɛn ka tɛmɛ i kan mais ne tɛ don a la. Ouais bon o ye musique tɛ kanu a man di ye quoi. Voilà en fait pas que i b'a dɔn en fait nin ko ninnu c'est des talents innés. i y'a faamuya mɔgɔ n'a bɛ sɔrɔ ni. C'est vrai qu'il y a beaucoup de développer. Ouais. Mais bon, on a bien sorti. Sinon, on a musique la mer. Trop bon. Musique la mer. Wa kana to ga musique dai kera fe na dai kera fe club ci. Bana bi mi. Voilà. Ama sira muine aka yera kene ya. Na e to mi. Ya be ko ka ta musique la trop mais bon wallahi mi sérieux là tiens rere là. Mi sérieux idole là. Bon, idole goyi genre ne tɛ se k'a fɔ idole kelen kɔni bɛ na ne tɛ se k'a fɔ idole kelen bɛ na quoi parce que genre n'i yɛrɛ an ka son ta k'a lajɛ i bɛ taa sɔrɔ genre bɛɛ b'a kɔnɔ c'est que an yɛrɛ bɛ bɛɛ de lamɛn ne bɛ bɛɛ lamɛn quoi ne m'o
en tant que i bɛ dɔnkili da ko i bɛ jɔn ka musique lamɛn ka tɛmɛ en tant que bon ne bɛ mɔgɔ min ka musique lamɛn ne tɛ se k'o fɔ tan o. i bɛ se k'o fɔ kɛ n ka cɛ. non ayi. ne bɛ mɔgɔ min ka musique lamɛn ka caya. ne mɔgɔ ka faamuyali cogo tɛ kelen quoi. ne bɛ mɔgɔ min ka musique lamɛn ka caya. ne y'o fɔ ye. ne bɛ mɔgɔ min ka musique lamɛn ka caya ne y'a fɔ e bɛ se k'a faamuya ne b'a lamɛn de ten sinon a bɛ se ka kɛ mɔgɔ caman man lajɛ olu b'a fɔ ko karisa bɛ nin de lamɛn donc a bɛ nin de imiter quoi. e bɛ jɔn lamɛn ka tɛmɛ. donc du coup ne bɛ min lamɛn ka tɛmɛ bɛɛ kan. ne b'o dɔn o bɛ yan de o tɛ ayi non c'est bon a to i to la di ma. ne tɛ se k'o fɔ mais ne kɔni bɛ bɛɛ lamɛn en tant que i bɛ se. aw t'a fɛ ka mɔgɔ tɔgɔ fɔ yan quoi. bon sisan ne bɛ Umaru ka question ye Umaru bon ayi an ka idole Mangala Kamara. Voilà, c'est très simple ça. an ka idole ye Mangala Kamara de. mais aw bɛ jɔn lamɛn ka tɛmɛ bɛɛ kan. tuguni an b'an yɛrɛ lamɛn ka tɛmɛ bɛɛ kan parce que an ka inspiration a bɛ bɔ an yɛrɛ de la an b'an yɛrɛ lamɛn ka tɛmɛ bɛɛ kan a banna kuma yɛrɛ jan i ma yɔrɔ dɔ cɛ ni a tɛ se kuma la non a faamuyara sa ne bɛ ka question piège mais o bɛ k'i ban ma ka répondre quoi. non a faamuyara a kana to ka kumaw caya ma quoi a y'i dusu da Sadaka wuli i dusu da ça va c'est bon d'accord u t'i fasa da u ka dɔnkili da i la sa an bani tɛ ka mɔgɔ tɔgɔ fɔ baro tɛ walahi o tɛ n ko aw ka dɔnkili dɔ da la sa ɲɛ t'a la fo k'a kɛ cogo si da la u ka nin fɔ ne ye dɔnkili da la n'a bɔra ne ne faga ayi ne kɔni bana bɛ nin n b'a bana da. an bɛ maliyɛn bɛɛ fo genre jamana bɛ cogo minnu na yarabiyama halisa ala ka ko nɔgɔya ko ka gɛlɛ halisa ala ka ko nɔgɔya corona ko in yɛrɛ nana ko bɛ tiɲɛ bon an kɔni foli min b'an bolo kɔni o de ye ala ka kow ɲa parce que fɛn bɛɛ dépend don ala de la n'ale y'a bila yɔrɔ min na dɔrɔn a bɛ donc du coup an bɛ bɛɛ fo fɛn fɛn bɛ min na bɛɛ k'i cɛsiri i ka k'a fɛ a banna. Mariji kuma mɛrɛ k'i bɛ fɛn min na i ka k'a fɛ. n bɛ se y'a fɔ cogo min a tɛ tɛmɛ nin kan mais an b'an fana baw fo olu kɔni an t'olu sara sɔrɔ an b'olu fo ka Ala n'a kira fo donc parce que an bɛɛ fana an baara ɲɛna o de y'an bɛn kɛnɛ kelen kan donc Ala ka tagaɲɛ don an bɛɛ lajɛlen ka baara la baara kolon tɛ yen donc bɛɛ k'i cɛsiri donc ni cɛsiri kɛra ani si ça va pas m'a dɔn ni cɛsiri kɔni bɛ yen a bɛ nɔgɔya donc hali bi Mali solution Ala k'a nɔgɔya hali bi Ala ka bɛɛ kan bɛɛ. Mama soldaw yɛrɛ fo Mali soldaw yɛrɛ baara la trop armée fo yɛrɛ u bɛ baara la donc an b'u bɛɛ lajɛlen fo an b'aw yɛrɛ fo donc u ka freestyle yɛrɛ bɛ yan an t'o kɛ ka les soldats du Mali vous êtes la fierté du Mali an bɛɛ ka gardez-vous ta à ton appel Mali les soldats du Mali vous êtes la fierté du Mali an bɛɛ ka gardez-vous ta à ton appel Mali. Dɔ bɛ da hɛrɛ la dɔ bɛ jɔ bɔnɛ la soldaw somɔgɔw bɛ hami na u bɛ kasa Maliba kungo de la waati bɛɛ u dalen bɛ joli de la an ta bila fangu soutenu jusqu'au bout sapeur pompier ni policiers garde ni douanier ni sorasu yeah big up à vous. C'était touchant. C'est qu'on se rappelle la comme il y a les nisondia et la joie de Ron. Oh il y a des boraka on a invité au sein famille mo saba comme quel masela c'est mais on va faire un groupe kuma munu fora afɛnɛ kana ɲina kɔ afɛnɛ ka ta ni sɛbɛ je pense que n'aw kan fila kun farala ɲɔgɔn kan a tun bɛ sɔn ka kɛ ko dɔ ye yan non vraiment mais il y a pas de souci Mali kunnafoni bɛ yan aw de kama ni ko an bɛ ko bɛ nali sa n'a nana san o san an bɛ yan n'Ala sɔnna mais o b'a sɔrɔ o ka sɔrɔ dɔ farala kow kan n'Ala sɔnna a tɛ k'aw yɛrɛ kɔ d'accord donc an filɛlikɛbagaw an b'a fɔ ko aw kan bɛ a ɲɔgɔnna wɛrɛ merci beaucoup.